e de sigilen bɛ jamana kɔ kan I b'a fɛ ka I sen no tunga lafiya ka projet kura o la o projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarangew ye banakɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ hectare min yɛrɛ ni ale lamunumunen don so 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la a so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de don a kɔnɔna la denmisɛnw ka kulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la cité in yɛrɛ parcelle 1 o ye titre foncier de min n'ale musaka ye sefa wari 4,400,000 ani 100,000 ye I bɛ se ka a sara yɔrɔnin kelen walima I bɛ se ka sara san 1 kɔnɔna la walima ka taa se kalo 18 o ma n'i tilali I ka terrain o sarali la sa I bɛ se ka I ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye walima I bɛ se ka jɔ ka kɛ étage ye tunga lafiya ma olu ka bolo kan n'i ka wari yɛrɛ bɛ I bolo I bɛ se ka I ka so jɔ I kelen ye walima ni wari t'i bolo fana o yɔrɔnin na I bɛ se ka I sen don tunga lafiya ma olu ka tɔn o la n'an b'a fɔ ma nanzarakan na n'an b'a fɔ ma ko tɔntin tunga lafiya walasa ka se ka I ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la o t'a bannen dɛ tunga lafiya ma o bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san chambre 3 de b'a kɔnɔna la ale ni salon 1 a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari 15,000,000 la ka taa se sefa wari 17,000,000 ma I bɛ se ka o fana sara dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma Mekalo kilita ye san 2022 aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔkana la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkana ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la kunnafoni min na b'aw sigi k'an makɔnɔ Mali kunnafoni.net Ale Jabaranin kan ni y'o waatu seli a y'aw bisimila kunnafoni daminɛla bi karogɛrɛn diinɛ tigilama kɔrɔ min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Al-Hassan Ag Abdul Aziz Ag Mohamed Ag Mohamud ale kɔni ka kiiriw olu daminɛna kunu tɛnɛ diɲɛ seleke naani kiirisoba o kɔnɔna la kuma dilen a yɛrɛ masa a yɛrɛ kelen ka a yɛrɛ lafasa ni karogɛrɛn diinɛ tigilama kɔrɔ a y'a yira k'a fɔ ko ale kɔni ye I yɛrɛ sɔrɔ nin kulu in kɔnɔna la ko ka sababuya kɛ u kun kelen do ka bagabagali ta ni ka a sɛgɛrɛ a ka buna hadamadenya o kɔnɔna la o de la a y'a yɛrɛ sɔrɔ ni karogɛrɛn diinɛ tigilama ninnu olu ka bolo kan a ka sɔrɔla donba olu kɔni ye a yira k'a fɔ ko bagabagali tagara ka maa min kɔni sɛgɛrɛ a ka buna hadamadenya dankarili o la sa ko kɔni siga fosi tɛ o la o kɔni wajibalen do ni ka tugu o maa olu nɔfɛ muso dɔ ale ni a den min ni ale si bɛ t'i jɔ san 1 na ani a sinamuso den 2 n'o o ye cɛman ye olu fana si bɛ t'i jɔ san 7 ka taa se san 9 ma ni maa ninnu bɛɛ lajɛlen ta na mɛkalo tile fɔlɔ ka taa se mɛkalo tile 2nan ma a kɛra garakoro la ale ni Yoroso ni ɲɔgɔn cɛ kilomètre 10 o bɔɲɔngo de don denbayatigiw olu ka fɔla sa n'olu ye a kɛra a seere boloma ye ko ni maa ninnu kɔni ɲanamini kelen ka u sɔrɔ u y'u ta ni ka taa n'u ye Yoroso dɔgɔtɔrɔso o la u na Yoroso dɔgɔtɔrɔso la kari su ka dugu jɛ tɛnɛ o sɔgɔmadafɛla o la a kɛra u ka dɔgɔtɔrɔso o kɔnɔna la dɔgɔtɔrɔw yɛrɛ kɔni wulila ka na denbaya o kɔnɔna la walasa ka se ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka se k'a dɔn fɛn min kɛra ni maa ninnu u sata ye Banamakaw ka fara ɲɔgɔn kan furusiri min ni a bɛ kɛ san o san ɲinanta bɛna kɛ mɛkalo tile 19 nata in na furu minnu kan ka sira furu bɛ t'i jɔ furu 200 ka taa se furu 400 o ma nin kunnafoniya in kɔni dira dɔgɔkun tɛmɛnen na Banamakaw ka dugutigi bulon o fɛ tɛmɛnen mɛkalo tile 6 san 2022 an ka finitigilakaw ka état major général ale kɔni ye kunnafoni ni ka o di an ka jamana o kɔnɔ fo ka taa se diɲɛ seleke naani ma olu ma k'a yira k'a fɔ ko an ka finitigilakaw kɔni ye san sɔrɔ karogɛrɛn diinɛ tigilama olu ka u ka yalayala o kɔnɔna la u ye dankari karogɛrɛn diinɛ tigilama caman de la ka tila tuguni maa dɔw fana bɛ yen nɔ u ye wele lase olu ma nin baara in bɛɛ kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen o kɔnɔna la mugujugu 12 min ni ale milimetri 82 ye o kɔni ne filila tɛnɛn tɛmɛnen na dugu min na sa o de ye tɛnɛnku ale ni Jɔnjuri dugu o ye nin dugu ninnu kɔni bɛ an ka jamana camancɛ yanfan o fɛ a kɛra sababu ye ni ka denmisɛn 2 ka olu bɔnɛ u nin na ka tila ka maa 4 finitigi gansan na ka tila ka olu joge nin kunnafoniya in dira an ka finitigilakaw ka état major général o fɛ
Yusuf Toloba ale ye kunnafoni ani ka o bila kunnafoni min ni a yira jala a y'a yira k'a fɔ ko an ka fintigilakaw ka bolodi ɲɔgɔn ma ni ka o kɛ ni olu donso ye walasa u bɛ se ka u dɛmɛ ka an ka jamana ni ka a lakana cogoya min na ka kɛ ni olu minnu ye donso kɔni bɛ ka yɔrɔ caman ni ka lakana ta ka lase olu dugulamaw olu ma an ka donsow ka fɔla tuguni sa no o ye Yusuf Toloba ye ni ale ye Dana Amasagu o ɲɛma ye k'a fɔ ko an ka fintigilakaw ka bolodi ɲɔgɔn ma kɔni o bɛ kɛ sababu ye ka dankari kalogɛlɛn diinɛ tigilama olu caman na ka kɛ ni bagabaga minnu talen don ka an ka jamana marabagaw olu sɛgɛrɛ o de la sa jamana kɔnɔdenw olu bɛna bɔ juma nata in na mɛ kalo tile 13 san 2022 ni ka u kunda boulevard de l'Indépendance kan n'o ye an ka jamana ka yɛlɛma hɔrɔnya tayɔrɔ ye ka taga dɛmɛ don an ka jamana marabagaw olu ma mouvement yɛrɛwolo debout sur les remparts u ye welewele bila jamanaden bɛɛ lajɛlen ma Kemi Seba ni ale ye Beninow ka cɛba ye ale fana nana don kana fara an ka jamana kɔnɔdenw kan walasa ka jɛga ni kɛlɛ in ale kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ taa kɔkan kibaru la Burkina Faso kaw fɛ nɔ kalogɛlɛn diinɛ tigilamaw kɔni ye janda u ka kɛlɛkɛcɛw ɲɛ sibiri tɛmɛnen na min ni a kɔni kɛra sababu ye ka maa dɔw ni ka olu bɔnɛ u ni na maa bɛ t'i jɔ maa 12 o bɔɲɔgɔnko la ani tuguni u ye bingani wɛrɛ ta ka u ka kasobon fana o sɛgɛrɛ kasobo in kɔnɔna la sa maa caman kasoladenw na olu fana kɔni bolila ni ka bɔ kaso o kɔnɔna la Camerounkaw fɛ nɔ maa 7 olu tayana sirabakan kasara o la o kɛra sira min na sa o de ye Banka o sira a kɛra kari tɛmɛnen na u ka jamana ale tilebiyanfan fɛ Mali kunnafoni jabarani na jabaw kunnafoni damanan tun bɛ an bolo kɔrɔ bi ni k'a da u kelen-kelen bɛɛ lajɛlen kulo kan o de tun ye ni ala m'an ka jɔnya an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ na don n'a nataw la kunnafoni kura olu kɛrɛ ka tunga lafiya ale de anw ka kunnafoni ale ye jukɔrɔma don dɔ b'a ye an bɛ foli kɛ ka lase tunga lafiya cakɛla bɛɛ lajɛlen ma halisa k'u ka u timinanja u ka baara ala k'a sankɔrɔtaw bolo ka sababuya kɛ u ka cɛsiri tɛ foyi ye ka se ka an ka tungaranke minnu bɛ tunga fɛ ka se ka u lafiya dugukolo ko ani soko la ni e maa min bɛ yen nɔ ka fɔ ko wari kɛrɛnkɛrɛnnen tɛ i bolo kɔrɔ walasa ka se ka i ka dugukolo sa i sen don tunga lafiya ma olu ka tɔn na walasa i bɛ se ka dugukolo ni ka o sɔrɔ walima i ka musaka b'i bolo dugukolo b'i bolo i bɛ fɛ ka i ka so fana jɔ tunga lafiya ma olu wele u b'i ka so jɔ ni ka a d'i ma damu o kɔnɔna la ka sɔrɔ i dama don kuma caman na aw k'an bɛn tiɲɛ waati wɛrɛ